Nga dirama jaranye ambe jamafu ka alafu ka barkada me fulida mne mbala no tanti yamne tay ale fole ko ukromso ne loboye ami fole sama ka police muso bien ufo wali wando ni amba mundu mika aname sokono ni chebo bien onora musajara miko gopie na ina senado bien kala kabi aya kuma gwada kono kana se fo bima amano ya rep wa ko jamana yi alibiya hanga litwala mais ale fo Yeko machamo kumana siru siwe le kumandundo kene kono kene mina wole ka foko forum international de soutien à Kémi Savaye son fils ya arajo minye blonda le na foma ko arajo ekete utiki blog ambo de kono arajo de do mi kene dan kene mina fama ka foko yiba ko siratigala tiɲɛ kunkan ko jamana in kunkan ko n'a fɛn o fɛn nana an bɛ sira di mɔgɔw ma u kana kuma ta arajo la k'u fɛ fɔ o la an bɛ arajo cɛ a n'a muso a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo la ka fɔ waleɲuman dɔn tɔw o ɲɛsin sa majesté le grand saxement bi ale bɛ mɔgɔ bolo k'ala ka dayɔrɔ ne ma ale folen kɔ amiru nana u da don kuma caman ala ko tiɲɛ sanction ko ninnu na anw ma bɛrɛ sɔrɔ a la ka sabu kɛ ne bɛ taa yɔrɔ caman u tɛ fɛn fɔ ne ye an bɛ ɲɔgɔn kalama mais ne bɛ taa yɔrɔ caman mais mara la n'o ye bɛn de ta ye n'i y'a ye i bɛ taa yɔrɔ la fɔlɔ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ se ka taa i ka du kɔnɔ fɔlɔ o la an bɛ ala fo k'ala barikada grand frère ne docteur Djire ka fara Jawara kan Tarata tɛmɛnen an tun bɛ maison de la presse la ka kɔkɔrɔdon kɛ ka ɲɛsin Mali kɛlɛcɛw ma i b'a dɔn n'i ye nin waleya ninnu kɛ an ka jamana kɔnɔ grande sœur dɔw t'a faamu k'a fɔ i bɛ fɛn min na yɛrɛ yan parce que lakɔkɔli bɛrɛbɛrɛli sira kan o ma an labɔ donc mɔgɔw t'a dɔn diɲɛ bɛ boli sira min kan o de degun b'an kan farafina yan n'o tɛ dɔw b'a faamu ko n'an ka kɛlɛcɛw minnu ye silan balontannaw ye k'olu bɛ balontan na k'olu kan ka kɔkɔrɔ don mais ko n'an ka kɛlɛcɛw minnu ta ye mugu ni kisɛ ni bɔnjugu cɛla k'olu man ka kɔkɔrɔ don quoi c'est paradoxal donc n'i ye jamakulu y'o kɔnɔna na a bila i kunna ko fɛn wɛrɛ b'olu kan fɔlɔ min tɛ degun min yɛrɛ b'u kan ye i bɛ ka min ɲini k'o k'u kan fɛn wɛrɛ b'olu kan fɔlɔ min t'o ye a labɛnnen don ka aigle du Mali supporter mais a labɛnnen tɛ ka armée malienne supporter o bɛ faamu cogo di o de kama dugutigiw sigira yan ka yiriba kɔrɔ sigi yan yaasa an ka se ka don hadamadenw hakili kɔnɔ k'a lajɛ ni dɔ a yɛrɛ sira kan mun de tiɲɛni don mun de bɛ se ka dilan ka sabu k'a yɛrɛ don k'a fɔ ni kuma tiɲɛna kaban c'est fini foyi tɛ yen bilen o ye tiɲɛni kelen kɔda de wa an dun ka jamana in kɔnɔ yan kuma de tiɲɛna o siratigɛ la bi an bɛna don kuma kɔnɔ ni fɛn damadɔ de ye o fɛn damadɔ ye mun ye tuma min na an bɛ k'a ɲini ko Kémi Savaye bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Sud Afrique o wagati kelen gɛlɛya wɛrɛ fɛnɛ kun bɔra yen min ni maa tɛ se k'a lakale o ye mun ye farafinw ka wuli bi ɲɔgɔn nɔfɛ k'u ka ɲɔgɔn bonɛ ko ka sababu kɛ u bɛ k'a ɲini ko farafinw ka bɔ bi ni dugukolo in kan dugukolo min kan jiri a fɔ ka kuma la u ye dɛmɛ min sɔrɔ farafinna bolo jamana si m'o dɛmɛ sɔrɔ farafinna bolo fɛn min taara k'u sɛgɛrɛ i b'a dɔn ni mɔgɔnifin lajɔnya la a y'aw bila u kunna k'a fɔ ko setigi o setigi bɛ na o lajɔnyali kɔfɛ ka na siga la lajɔnyali min bɛ yen ale bɛ tɔgɔ wɛrɛ de fɔ a la sinon a ka gɛlɛn min bɛ se k'i yɛrɛ b'o kɔnɔ dɛ n b'o fɔ a ye dɛ parce que u ye mara dɔn n'o de ye
Est-ce qu'il y a une femme? Ça se transmet comme un héritage. Quand vous devenez une nation colonisée, ceux qui vont occuper les places des colonisateurs vont pratiquer les mêmes choses. Parce que vous avez Maradona au Sirade. Il y a trois de fois la Sunoba qui est nickel. Il faut que ya famu ka fo ko lumanga ke colonisateur ka para c'est-à-dire que baratade. Vous sentez là? Docteur Dile a fait comme comment Nelson Mandela Wulila a tué la mine qu'elle est au Chia Wulma qu'elle est. Donc normalement, Dieu qu'on a comment a fait au Chia Wulma ni moro tomo quand que Dieu du Wulu beka bifo faut du Wulu là. Nelson Mandela fait mine qu'elle est au Wula qu'a fait apartheid. Afrako apartheid est un système absolument incontournable comportant plus d'une centaine de lois conçues de manière à séparer à jamais les blancs et les noirs et à faire en sorte que les noirs demeurent dans les endroits que Dieu leur a signés, à puiser de l'eau et à couper du bois jusqu'à la fin de leur temps. Kofu ka Dieu oui, kuganyene me aba akadongo farafin ani faradje dans farade de nyonte. Wa ko fulite farafin akato jibon ni loho tegala. Kofu ka kanyene me aba domina. Nelson Mandela au Kéré Kungoro a 100 Mouak ni Olom Blanquet. Au 100 Mouani Olom Blanco, Basoro Nano Kuma de Fort, Amanya Minko, ou Obemin, qu'elle est là, ou est petit, ou qu'elle est avant de trouver Stiabidama, Amarabidama, mais à Soraya en taille. À Soraya en taille, il va y avoir Nelson Mandela Modon Hadum. Bikungo Boula, Minora Boula, Bawatu Bolo. Vous irez pousser à Paramouma, du nom Taraou Baroque, à Soroke. Bi Sorot Tiba et Mounou Faradio et Olu et que les Niatou, ou Tamiri, Kafoko, lui et le Torla ou Camblé, parce que vous voulez quelque chose de Oula, Oto et Obo connaît. Normalement, Nelson Mandela ne qu'elle est la Rome, non, qu'elle a continué pour avoir l'indépendance économique. Pour gagner sur le plan de la lutte économique, vous m'assez donc si ça comment de nous là comment mais de nous là vous pouvez nier du mais où il y a finalement non ni farafin be bora mbe mune duno nye uga jamana to ko ka sabu ke ulu ka bara minge ka bololo seko jojo ora la kama amaduma parce que wari min kene ka mimi si abidere ma c'est un terrain où se compétissent les compétences la concurrence. Donc, biba e ka foko on tuma mina hakli dalalo ni demane ka ko asabu ke kimi se babe kimi se ba min nama kanu ka fo mo ko hakli to aka kuma kan do la mi mambolo sangani kono amina kuma di mo ko ma mo ko aka kuma kan la me ambolo tuma mina mi kele blenin kono mi te biye parce que la fa kuma la ko amina ke histoire ne amike de racontar mun do kuma do tiens donc kuma quoi achis qu'il était kalaka parce qu'il y a un code de fort ben fort ameso mun ko sangaso donc sigi do kan fo kata se unama dola unama mini abseka ka mo ka konana mais on fait de foti ni glambi ko ka enchino be carré ni glo non on fait carré ka boy. Finalement, il va se rendre en Minglan, au Tseka Tukumuna, en Dontala, en Donta, au Tseka Tuka, en Modontala, en Modonta, à tête pour tes figurants. Voilà, Nati. Donc, en nous dans ma chambre, Mouna, Mena do Sénégal, Mena do Irana, puis on ne met qu'à couler pour la taille, mais Iran Kraïre, Malola Matoué. Donc, on n'y est rétitoé. Miti yere titoy o tangi ka ki yere on ni ki yere si ça fait de faire la rek o kuma o ya sigi kenen kan ni ya meni kenen da le kuma ya sigi kenen kan ka fori se QGR mo ma ka fori se jawara ma front populaire mo ka sababu ke na fura ko bi an ka kelete mo be ko an ka jamana donga demela
Tu ko jamana kono do ngene benite. Mimi fina kano de menine. Ka de mesoro ka bo mo oro mo mu ngene benite ko la. Foiti boloni fela wolonte. Wala mi je sangani kurun kono na ka mo akli di ni sama mo la. Qui est la capitale de la résistance africaine. Au XXIe siècle, est un Afrique qui va vêter à l'anti-impérialisme. Et certains nous ont dit, pourquoi vous qui n'êtes pas malien, vous venez aider le plus condamné le peuple malien. Et je leur ai répondu, nous sommes maliens comme le Che Guevara à la campagne. Masuk buat dan barang balas. Si on le dit pour l'histoire, on le dit pour la formation politique et idéologique. Malgré mon gouvernement là, vers Nina Eredesh, au Tseka Kefo, qu'on a fait un gélin à dame. Qu'on a fait un gélin, c'est à boire d'abord. Pour Alaman Neve Barka, un nom de gain. Tu m'as mis dans mon robe Faranon Kayan. Qui est bien enfant fait. Avec fort des cours. Ou qui est fait mort, à mon niveau, pour un fait mort d'ala. Formé. Tu m'as mis dans Amérique qu'elle a gagné, Shinko, mort, mon kilendo, Kadam, Karianga, Jamana, Kao, Sindan, Kamene, Kakeju, Soboy. Noé, Amérique Francina, Joe, qu'elle aura timina. Avec la foi, Anna, les co, il y a un colo qu'elle est comme mon antifanga et le tu m'as mis un mauvais mauka de mega sort, capotien, en beffet. Faradjao, qui mis ses bandes nous, Mounier, Camerounais, Béninois, Sénégalais, Mouni veut faire un coup pour le loup de l'Antala. Ou comme belle l'année, Mounier, Agasika Farafaradoro. Ou au milieu de la minage, nous avons des gars, nous avons des gars, Basura Farapma Kononana. Ni kujere mo do e gele asro ko fota ni kimiti do e gele asro ko fota ni kramo do almam do e gele asro ko fota me fanga ko nti fanga ko mo bi ka nyonga gele o ni ka nyeshi nyoma kata asro jugu min sababula na a fole no nyongo o mo da o shi kumulola tete o shi aga nyon dum ka kene toile ka o ɲɔgɔn dɛsɛ minnu mana to ye a ka olu kɛ jɔn ye ale ka mission o dɔrɔn de wa i b'a ye farafaralikɛla minnu ɲɔgɔn cɛ la u b'o olu ka baara de kɛ hali a dɔ la n'a sɔrɔ t'a kalama k'u b'o baara de kɛ cɛ ala k'an kisi farafaralikɛlaw ma o siratigɛ la bi an bɛ ala fo k'ala barikada ka sababu kɛ jeune caman leader caman maaw kumakan bi ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan. À un prix, son prix est inestimable. Parce que Dieu a dit que la mort de mes femmes, ben son au cas jamais qu'elle est son way. Donc, son la forme est oui, tiens, donné qu'elle est qu'elle est bon, n'a fallu que tiens, nous me carré capé, du coup, halaki, tiens, ni sous ben mon mieux de Théokan. Mais il va calmer ni mogo be kele la be na pro soro ko ke mais ni mogo be benabité mogo soro ka joko iti chefo soro ben kuma na la paix est devenue plus chère que la paix et que la guerre. Donc namo Dieu les kono Dieu ni kono beni mogo ni iranta. C'est aujourd'hui le choc des civilisations. Mau mindalen do akane ko funuti nyoni roba
ka die dɔrɔn ko dɔ y'a sɛbɛn don a yɛrɛ ma o tigi ka sɛbɛya maa wɛrɛw sɔn k'o ladege pour que bɛɛ ka bɔ jɔnya kɔnɔ maaw ka hɔrɔnya ka segin u ma n'a jara Iran na maa wɛrɛ bɛna o sira ta donc diyagoya an bɛ Iran kari ka fara tɔw kan yaasa an bɛ se ka tɔw bɛɛ minɛ k'u gosi o de kama wagati tɛmɛna an y'a ye k'a fɔ kɛlɛ min ma anw fɛ yan o kɛlɛ min bɛ olu jamana ninnu kɔnɔ o nin bɛɛ ye kɛlɛ kelen ye bi n'i y'a ye ko hali an bɛ lafiya dɔɔni sɔrɔ c'est parce que a wusulen don dala fan bɛɛ fɛ ni tun y'a sɔrɔ ko basigi bɛ yen bi Irisi bolo kan Iran bolo kan ko bi ko ta donnen de don bi Sahel la cɛ san tun ma sɔrɔ min kɔnɔ Ala k'an kisi don mais olu ta bɛ sen na wagati min na an fana ta bɛ sen na wagati kelen an k'an jija an k'an ɲɛ sɔrɔ an ta la ka kɔn ko tɔw bɛɛ kana bi an ka jamana ninnu kan ka sababu kɛ min kun laɲininen don o de ye ko ka taa don farafinna la ka taa don farafinna la cɛbaw wulila jiri ninnu b'o la jiri ninnu yɛlɛla dɛ olu bɛ se ka caman fɔ a parti la an tɛ fɛn kalama kimi saba ninnu wulila bɛn ninnu wulila tɔn caman o wulila k'a fɔ ko an bɛ taa min ni ka don jamana ninnu na ko taa ninnu ka faga i b'a ye fɛn o fɛn bɛ sen na bi n'o ye k'a fɔ tɔɔrɔ bɛ kɛlɛcɛw kan o de kama a fɔra k'u ka kɔkɔrɔ don waati laban na u wulila k'u jɔ gɛlɛyaw kɔrɔ gɛlɛya minnu kundama fanga ka bon gɛlɛya fanga ka bon cogo di san 10 min kɔ an bɛ kɛlɛ la n'o ye a wusuli min kɛra nin waati laban in kɔnɔ tuma min na kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na kuran tɛ yen ji tɛ yen o wagati kelen sɔgɔmada kelen i bɛ wuli ka taa sɔrɔ yɔrɔ 7 yɔrɔ 8 yɔrɔ 10 nin kɔ ta donnen don a bɛɛ lajɛlen na cɛ ni jamana kɔnɔdenw ka joli tɛ o ma nɔgɔn dɛ mais n'i y'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka wuli k'u jɔ tarata don araba don min kɛra u n'a ɲɔgɔnna su de kan ka caya a kana kɛ dɔrɔn don kelen k'u ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛw ka baaraw bolo da ka ɲɔgɔn faamu ka kunkilenna kelen faamu kow taabolo la messages ka kɛ kelen ye hakililaw ka kɛ kelen ye kow ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min n'a bɛ se ka kɔkɔrɔ don olu nafa ka bon kosɛbɛ o siratigɛ la bi kimi saba ale kɔni bɛ bolo la kuma la i b'i yɛrɛ ɲininka n'a bɔra nin kaso in na a yɛrɛ ta min ye Atami, fana nana Mali la, fana taara Burkina, fana taara Niger. Donc min fanga mun fiyɛ nin yɔrɔ la o de an bɛ ka yɛrɛtigiya kɛlɛ min kɛ an bɛ don min na k'u bɛ an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u ye kɛlɛ minɛ Kimi saba woloden ye Faransɛ de ye ale ka nationalité ma bɔ a bolo n bɛ kibaruya minnu dɔn. Mais bi a bɛ bolola Faransɛ tigima la parce que a kunkolo man di bi Faransi ye an bɛ k'a fɔ ko Kimi saba bɛ bolola a bɛ bolola dugukolo min kan an k'a dɔn ko Kimi saba bɛ ka kɛlɛ min kɛ o jamana in fangatigiw ye maa minnu ye bi olu de ye mɔgɔ ye minnu bɛ ka bingali kɛ Kimi saba kan mɛ ko bingali min ka dabila donc an b'a yɛrɛ ɲininka bi est ce que a bɛ Saka Zulu mɔdenw de bolo wa walima minnu nana taa don Saka Zulu ka jamana na a b'olu de bolo on ne sait même pas a bɛ jɔn de bolo juste et sinon ka mɔgɔ minɛ k'a bɛ don i ka jamana kɔnɔ clandestinement i bɛna don n ka jamana kɔnɔ ni i ka sɛbɛnw dati bannen don ne bolo kuma fɔ ka nɔgɔn dɛ mais maa min ka sɛbɛn dati bannen don a bɛna bɔ de o me dit ça à quel sens on a là où il est diplomate non mais aidez-moi a ye n dɛmɛ mɔgɔ min kan ka refoulé k'o bɛna k'o bila e fɛ kaso la Basoro ko jumɛn b'a la ouais parce que souvent ne ka hakilila bɛ se nin yɔrɔ la o de kama ne ti ko ninnu dɔw faamu quoi Basu komi aw minnu hakili ka bon maa min kan ka refoulé k'o minɛ k'o dɔ kaso la i fɛ kɔrɔ jumɛn b'a la
Donc il va donc à Faudron, ni Nido, ka Nyeshi, Ima, ka Keita Kunglinae. Donc au milieu Sina, Chine de homme ka Faudre qui n'y se va. Ana Dio, au lieu individu dit. Mais ni que Nyeshi ou Luma, ou nous allons faire des changa Jamanoma. Ni si vous êtes béquini, ça va être ton wa ni aussi ko mo clé Mali bi toala Niger bi toala Burkina bi toala Farafina bi toala bon wakati kele kuma farma munu tume bwanda ni ko me ke sababi mo ka fo ma to ka no bi anu jire ni jamana we jamana donc conscience ta arama donc ba kala mo be min kono o saka ke ni ko tede alors fera ko mo ti se ka fandon ka abada na so mo nyo so kumplina klena na so mo nyo so mirna klena na so ma ira nyona ka don ka foko nini ekoye en tant que gemina ce que tu on ne peut pas mobiliser un peuple autour du vide, encore moins autour du mensonge. Donc aujourd'hui, nous avons initié ce cadre ici dans le vestibule de la radio RFM. C'est pour donner l'occasion à nos frères, ses sœurs, à nos mamans, à nos parents, à tout le monde, pour que chacun puisse s'exprimer sur l'enjeu de l'arrestation de Kémy Séba et son fils. Parce que nous ne comprenons pas. Quelqu'un qui devrait être refoulé du sol sud-africain, aujourd'hui se trouve en prison. Et au même moment, on voit que l'État béninois demande une extradition qui avait été prévue. Le procès était prévu pour le 14 passé. Mais ça a été renvoyé jusqu'au 11 août. Et Kémy Séba, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que sa vie sera en danger si toutefois il est aujourd'hui extradé vers le Bénin. Un pays dans lequel et pour lequel il s'est dressé contre l'injustice, contre la gabegie, contre la calomnie, la méchanceté, la mauvaise gouvernance. Est-ce qu'aujourd'hui, de fait de s'exprimer pour dire qu'il est temps que les choses changent, est-ce que ces éléments doivent être aujourd'hui suffisamment appréciés comme des éléments qui peuvent aujourd'hui impliquer Kémy Séba pour le livrer à des gens qui sont en train de le chercher depuis longtemps? Non. Donc si tel n'est pas le cas, du haut de ce cadre, nous demandons humblement à la justice sud-africaine de regarder le cas de Kémy Séba comme si toutefois il était ici dressé devant le géant Nelson Mandela. Si toutefois encore subsiste une portion de mémoire de sa lutte contre l'apartheid. Donc pour la même fois, nous nous écrivons de Amasi. Nous avons appris à faire la forfait de l'Ouest parce que nous avons fait le magnifique, Aouka Djeko, Ani Aouka Bango Bidona Kumanade. Au sentier là, ni Kelenka, ni Kafo Kémy Séba fleur ni ni kono, Aka restaurant à bon kono, comme il dirait à Fochomila, qu'elle est au Canada d'anima, Bébé ka fan fenke, ou les gars qui ka labe Chomina, parce qu'il y a un nyoronege, sera de donner encore qu'elle est non kono farafina, non sera du coup de l'eau. Oye, il va se renier qu'elle est beaucoup moins franc viendront, c'est la violence. Il fait une violence de l'amboulot de qu'elle est quoi. Moi, je me dis qu'elle avait un beginning à elle. Car c'est vrai, car blaye, à moi de bata, au climat son bata. Mais en tas, tout le monde Barcelone m'a comme quoi, fini faillant faire un rap, finalement il est tard dans la ligne fait blé. Donc, à moi la soumia, il faut laisser des mains.
K'a fɔ ko an ye nin lase nin kɛ an b'a dɔn k'u magoba de b'a la ka sababu kɛ diɲɛ kɔnɔ kalo tile 11 tɛmɛnen maaw wulila diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'an da ye ɲɔgɔnna si kɛ nka an ye nin dayɛlɛ an ka bulonba kɔnɔ yan o filɛ k'an da fara diɲɛ mɔgɔ tɔw da kan k'a fɔ ko kini sɛbɛ ka kiri bɔra dɔgɔ kɔrɔ kiri min kun ka kɛ nin kalo in tile 11 k'a bila nin kalo tile 14 k'a bila kalo kura tile 11 na k'a jigiya k'a fɔ yan'o cɛ an ka seko n'an ka dɔnko ye min ye olu bɛna bila sen kan yaasa kini sɛbɛ ka yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ kaso kɔnɔ tuma min an bɛ ka kini sɛbɛ ka bilali ɲini an bɛ se k'a fɔ ko ala ye fiɲɛ kura ci maliden fanbaw bɛ ka min jigiya k'a fɔ ko nin ye tare ye maliden fanba bɛ ka min jigiya k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sogolonka dɔnkili dadon dɔ ye bi yo masa ala ma bi ɲɔgɔn da n'o ye un camarade le très estimé et respecté Adama Ben Djerati Ben le cerveau ni tubabu ko l'ami des militaires tubabu b'a fɔ cɛ non l'ami des militaires tubabu b'o de fɔ o sɔrɔsi min ye sɔrɔsiw kanu tera min don kanu de don parce que o de yera an ko nin kɛlɛ ninnu parce que o y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ kɛlɛw de don ɲɔgɔn lagosi kɛlɛw de don ka ɲɔgɔn lanɔgɔ ni laseli o kɛlɛw de don don min na an bɛ don ni kɛlɛ ninnu kɔnɔ o y'a sɔrɔ a fɔlen don par les voies les plus autorisées ko an ka armée tɛ se ka kɛlɛ kɛ o de fɔra an ye k'a tɛ se ko c'est mal équipé mal entraîné pauvre ko mɔgɔ minnu bɛ cɛ ka k'a kɔnɔ k'olu ye mɔgɔw dɔw de an tɛ se k'olu kumaw bɛɛ fɔ pour respect à notre armée a fɔra de mais don min na nin kuma ninnu bɛ fɔ i tɛ sunɔgɔ quoi parce que i bɛna ye k'a fɔ ni e ka armée tɛ se k'e lakana o diɲɛ fan jumɛn o bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ olu jɔn de bɛ n'i lakana de dɔw ma t'u dogo ka miliyariw cɛ k'a di américains ma qu'américains k'olu lakana ça c'est pas l'histoire hein. Ça c'est des faits qui sont en cours bi ta bɛ ka don olu ka jamana na ka sababu kɛ maa min nana k'a b'u lakana o sababu la donc adamadenya bɛ ka don fɛn minnu kɔnɔ a kana kɛ maa si ɲɛna ko hinɛ bɛna k'i la k'i tɔgɔ ko mahamadu walima k'i tɔgɔ ko saka walima k'i tɔgɔ ko yiriba o tɛ yen ni b'i jɔ de miliyariw taara ka di américains ma yan ko ka maa minnu lakana dɛ bi o américains de sababu la de ta bɛ ka don olu ka jamana kɔnɔ bon k'olu américains n'olu français to yan o bazoro n'olu musa de wula k'u jɔ k'o kɛlɛw kɛ o jire ni o jawara ninnu wula k'u jɔ k'o kɛlɛ kɛ ko bawo k'olu maa ye n'an ka kɛlɛcɛw tɛ se k'a kɛ o tuma an ka kɛ jugu sago ye an b'o préféré an ka to mɔgɔ bolo minnu ye nin jugu ye o fana ka na an kɛ an faden sago ye o kɛlɛ min kɛra o kɛra sababu ye a ɲinina k'a fɔ ko o kɛlɛ kɛbagaw ka lajɔ o de kama kuma dɔ la an b'a fɔ n ko kiri t'a ka kiri ye parce que kiri ninnu fɛn don a contrôle tɛ mɔgɔ bolo quoi ɲɛnɛmaya ko de don dɛ e bɛ kuma dɔ fɔ k'o ye tɔɔrɔ kuma ye dɔ bɛ yɛlɛ n'o ye dɔ ka yɛlɛ ko kumaw de ye o de kama kiri la dɔ b'a fɔ ko a ka ɲi dɔ b'a fɔ k'a ma ɲi donc o bɛ ko min na diyagoya don mɔgɔw ka taa ni ka segin kɛ k'a fɔ an k'a lajɛ ɲɛma jɔlen na pour que kow kana na tiɲɛ o de kama ka kɔnbiɲɛ ka bɔ kuma na dɔrɔn ne jɔrɔla ni fɛn kelen min ye o de ye kiri b'a ka baara la mais an bɛ fɛ kiri fana ka dɛmɛ fanga fɛ parce que a dɔ la jamana kɔnɔ mago dɔ fana bɛ jamana na kiri mago tɛ ko minnu na a dɔ la ils sont pas politiques même n'a sɔrɔ procureur bɛ yen minnu kan ka se ka jamana ka kunkilennaw ta mais souvent on considère que kiri kɔni tɛ politique kɛnɛ mais ne kɔni jɔrɔla ni bɛɛ de ka minɛli ye fɛn kelen min na ni bɛ se ka su ni tile n ko n'a minɛna tɔw bɛna fɔ ko an bɛ Asimi ko min na k'an bɛ transition ko min na ko yɛlɛma
cinkala quoi a bɛna kɛ i n'a fɔ an bɛ sira di an yɛrɛ ma k'an lagosi de mun na bawo tuma min na an b'o kɛlɛ la farafina bun kan bonya taara k'a di den de ma ko k'i jɔ n'a ko ɲɛmɔgɔya ye a donni ma n'o tun ye bɛn ye kan min b'o da o kan de bɛ fanga da n'o nana gɛlɛya sɔrɔ o fanga kelen kɔnɔna na diplomasi ani jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ k'o sira politiki kɔnɔ k'o sira i kɔnɔ n y'a fɔ yen na olu réalité ni justice ka réalité tɛ kelen ye mais n'i y'a bila olu sira ninnu kɔnɔ a ye cogo man ɲi a bɛ mauvaise communication ba de kɛ an ka jamana na wa n ko n'o fana kɛra a bɛna wolo min na tɔw bɛna ye k'a fɔ de an bɛ se ka nin kɛlɛ ninnu kɛ n'o ye farafinna lafasali kɛlɛw ye olu de fɛ yen dɛ ka kɛmɛ saba to faransi a ma bɛ lafiya la mais n'anw nana tun bɛ bɔ faransi ka na mali kɔnɔ nɔ kara burukina minɛna mali la minɛna a taara farafinna dugu fɛn fɛn na a bɛ minɛ de donc depuis pendant ce temps a yelen don k'a fɔ ko kɛlɛ ninnu yɛrɛ tɛ farafinna ka kɛlɛw ye quoi bien vrai k'i bi k'i disi gosi ka si ɲin na ka ɲinini kɛ ka farafinna ɲini k'a bɔ bolo la mais a bɛ ye de ko kɛlɛ tɛ farafinna ka kɛlɛ yɛrɛ a ma ɲa min kɔ Bazoum nana ye k'a fɔ ko kɛlɛ ninnu tun bɛ kɛ a tun ye dala kuma de ye farajɛ mɔgɔba t'o la mais ni kɛlɛ nana gili don fo kana kɛ ko fanga dɔ b'i ye ko o kɛlen don k'i bolo a kɔrɔ cɛ o ye kɛlɛ bolo kulonkɛ la sa dɛ tu y'a kɛlen sɛbɛn ye dɛ donc o de kɛlen sisan u nana ye k'a fɔ sisan cɛ a ye taa kɛlɛ ninnu k'aw faso la ɔ natali ninnu bɛ yan o de la farankilɛ ninnu maintenant dɔ la ninnu bɛ faransi mais u kuma ka mɛnɛnba tɛ parce que que faire kimi saba ninnu nan'u yɛrɛ sɔrɔ du kɔnɔ donc fo an ka fɛɛrɛ kɛ ka nin miirina in k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa gɛlɛya min b'an ka jamana kan kimi saba bɛ gɛlɛya ninnu kɔnɔ jugu kelen don ka fɛn min labɛn don n'a natɔ la an ka boli bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ka bɔ kuma na ka kunnafonidilaw fo surtout les radios partenaires n'o ye radio Rempart o ni radio Wali Mali bɛɛ lajɛlen fo waleɲumandɔn je vous remercie. Merci beaucoup, merci.